Aw danse Maliba TV1 jabarani kan ni aw ka kunnafoni sentelima waati seli. Jakoni izin ko minisiri Musa Alassane Diallo y'u ka ɲɔgɔn ye ta ko 29 ɲɛminɛ Mali taji koɲɛw ɲɛmɔgɔyaso la o sigin kɔnɔna na a jirala ko juillet kalo tile 20 ni 26 kɔnɔna na tajita mobili 800 ni 7 de donna Bamako ni o litiri bɛ ta $36,000 n'a tɔrɔmayɔ 95 la u ka kumaw bolila taji caman marali kan yaasa ka gɛlɛyaw kunbɛn tajiko nɔgɔyali marabolo bɛɛ kɔnɔna na ani sira caman matarafali. Minisiri ye wele bila ka jɛgafɔ sabati tajiko baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ. Minisiri Dedeke min bɛ lakana ni kɛlɛkɛcɛkɔrɔ minisiri kɛrɛfɛ Général de division Umar Jara ye drone akisi di Gulmasi Tabaw ka kunnasigi ma ɲɛma Général de division Élysée Jean Daouma u ka lajɛ dɔ senfɛ Sewari ni o minɛnw kalifara sanfɛ Gulmasi Tabaw ka kunnasigi ma ɲɛma Général de brigade Alubuwa Jara ma u ka baaraw kɔnɔna na k'o kun ye ka dɔ fara kɔlɔsili ni dɛmɛw ka Mali Gulmasi Tabaw ma u ka jamana lakanani na. Opération dugukoloko kadara kɔnɔna na an ka Gulmasiri Tabaw ye laseli kɛ k'u ye jinin fila jatigɛwalikɛla 4 bɔ baara la u ka kari ɲɔgɔnna dɔ senfɛ Muruja juillet kalo tile 29 san 2026 Gulmasiri Tabaw ka kunnasigi ma ɲɛma ka fɔ la ko bɔ kɛra pick-up 1 mitrailleuse PKM 3 ani marifakisɛ caman kan bɔ kɛra olu de kan ani ko bɛ Gulmasiri Tabaw ka cɛsiri kofɔ jamana kurukara lakanani na. Ni habore hamta kɔkɔ kibaruya da kun an bɛ don Senegal ye jamanakuntigi kɔrɔ Macky Sall kɛra jɔyɔrɔ duruna tabaga ye waati kunfɔlɔw la duniya seligi naani tɔnba secrétaire général ya nɔfɛ ko kanbɔlikɛla latino américaine Rebecca Greenspan de bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la kali ni dɔw b'a jira ko Macky Sall ka binni sababu bɛ sɔn ka bɔ anglɛmɛbaliya la kosɛbɛ ko bɛɛ n'a ta a ka jɛkulu dalen bɛ a la. An b'a kuncɛ Nigeria ye lakana tigilamɔgɔ ye ɲɛnaminimafɛn feerelakulu dɔw ci min bɛ Nigeria ni Mexique ɲɔgɔn cɛ ni bolodakɛli ye methamphétamine tonne 2 n'a tɔrɔmayɔ 5 kan ani produit chimique dɔw min musaka bɛ taa i jɔ $3 miliyɔn 300 la. Ka fara o kan cakɛda min ɲɛsilen don maramafɛnw koɲɛw ma olu ye marafa 2,000 ni 819 de bɔ baara la minnu sɔrɔla sira juguw fɛ ani minnu dati banna walasa ka lakanabaliya bingani ni tagatununiw kunbɛn. Ni de bɛ dansigi aw ka kunnafoni sentelimaw la Maliba TV1 jabaranin kan.